an ye tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitana dangane tɔɔrɔ ma. Bismillahirrahmanirrahim. an y'an sindi ni Allahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. Naam. Tabi'u suratu Hud. Suratu Hudu nɔfɛtugu don. Naam. Wa a ko n ye cili kɛ Ila adin. ka taa adakaw ma akhahum u balimakɛ la Hudan. min tɔgɔ ye Hudu. Naam. Qala. Hudu ko Ya qawmi. y'an ka jama Ubudullah. a ye ala bato Ma lakum. a tɛ aw kɔni bolo Min ilahin. ala wɛrɛ la Ghayruhu. min tɛ ni ala ye In antum. n'a sɔrɔla aw kɛra Illa muftarun. fo n'a kɛra nkalontigɛla ye boli wɛrɛ batoli la. Naam. o tuma na Allahu Ta'ala ko yan tuguni a tilalen kɔ Nuhu cili la a ko Nuhu cili yɔrɔ laban na Naam. a ko mɔgɔ dɔw bɛna kɛ a ko Nuhu ma ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka. Naam. o tuma na o ye jamakulu min ni Nuhu bɔra kuru kɔnɔ ye. Naam. wa umamun jamakulu wɛrɛ bɛna sanumati ukum an bɛna olu damu diɲɛ na ya waatinin na summa yamusuhum minna azabun alim kɔfɛ ɲanga taa cɛjugu bɛna u sɔrɔ ka bɔ anw yɔrɔ. o kuma de ye nin ye sisan Nuhu ta banna o kuma na kiraya ma da Nuhu na bilen a kɔntiniyera minnu fana bɛna ban olu bɛna u ka tɔɔrɔ sɔrɔ. o kuma na Nuhu kɔfɛ sa ala ko cogo di a ko wa ila adin bi mana wa arsalna o tuma na ne ye cili kɛ ila adin kana adakaw ma akhahum u balimakɛ la u balimakɛ mun n'a fɔra u balimakɛ parce que u bɛɛ ye dugu kelen ye o dama tɛ u bɛɛ ye kabila kelen ye Hudan n'o ye Hudu ye o tuma na o Hudu in komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na ale ni Nuhu cɛ mɔkɛ 8 de bɛ yen. Nuhu ka bɔ Nuhu na ka na Hudu la mɔkɛ 8 o de bɛ bɛn Nuhu yɛrɛ ma. ni Hudu ko ne fa ye karisa ye o fa ye karisa ye o fa ye karisa ye fa 8 o bɛ taa bɛn Nuhu de ma. o tuma na Nuhu mɔden dɔ ye Hudu ye. o tuma na ale cira adakaw de ma. ayiwa mɛ o adaka ninnu fana olu adakaw ye u mɔkɛ de tɔgɔ de tun ye ko Adi. tuma na kabila yɛrɛ sina ka mɔkɛ tɔgɔ ta ten a kɛra adakaw ye. o ka kɔn o ɲɛ u ka yɔrɔ bi wele de ko Ahqaf u sigiyɔrɔ. o tuma na Ahqafu o ye jamuw de ye mɛ a mufuradu ye Ukfin. Ukufu de kɔrɔ ye Ramulul Kasir komi cɛncɛn mugu bi yɔrɔ min na n'a bɛɛ ye cɛncɛn ye o de bi wele ko Ukufu. o tuma na u tun bɛ de fil Ahqaf o tun y'u sigiyɔrɔ ye. mɛ nin yɔrɔ in a bi wele ko Urubu'ul Khali. Hudu cira yɔrɔ min na Hudu ka dugu tun ye dugu yɛrɛ min ye. ayiwa ni o de bi wele Ahqaf o dugu in bi wele bi an filɛ tile min na ko Urubu'ul Khali. a bi Jazira El Jazira arabu jamana dɔ bɛ yen ko El Jazira a bi o de kɔnɔ a bi El Jazira de la a dugu in bi El Jazira komi a yɛrɛ u ka chaîne dɔ bɛ yen ko El Jazira bɛɛ b'o dɔn. El Jazira fana bi jamana min na o jamana in ye Qatar de ye. o tuma na El Jazir fɛngɛ nin yɔrɔ in Hudu ka yɔrɔ in yɛrɛ de bɛ yen mɛ u bɛ a yɔrɔnin yɛrɛ wele ko Urubu'ul Khali. o de ye Hudu ye mɛ Hudu adakaw ka Hudu adan ye 2 de ye. adaka fɔlɔw ni Hudu in de cira olu ma. o tuma na a bɛ fɔ ko Adu ula. o tuma na nka ada saniya Salihu de cira olu ma nka a bɛɛ ye nin yɔrɔ kelen ye. tarima faamu de Adal ula ama Adal ula saniya fahuwa qawmu salihin wa bainahuma zaha'u 100 sana.
san 100 o de bɛ ada ula ni ada sani cɛ o tuma na mɔgɔ min cira fɔlɔ in ma o de ye hudu ye min cira filanan na o ye sɔlihu ye a bɛ faamu wa naam o tuma na hudu ko a ka mɔgɔw ma sa ya qawmi ubudullaha a ye ala kelen bato ma lakum min ilahin ala foyi t'aw bolo tiɲɛ ala la ko a b'o bato ghayruhu n'a ma kɛ ni ala in ye in antum aw kɔni ma kɛ fiyewu a ka boli bato ninnu ni a ka ala caman bato in na illa muftaruna a bɛ nkalontigɛ de la ala minnu b'a bolo nin ye n'a bɛ ka k'olu bato yirikuru ni nɛgɛ dilanlenw a yɛrɛ kɔni y'a dɔn i dilanlen ye fɛn min dilan o m'i dilan kɔni o tuma na a ka nin bato in kɔni na ni ala caman bato in na nkalon de don naam يا قوم a ko a ka mɔgɔw ma لا أسألكم عليه أجرا ne ti sara kelen ɲini aw fɛ إن أجري i k'a dɔn ne sara إلا على الذي ne sara bɛ masa de kan fatara ni masa min ye ne sugandi bi mana halaka ni mɛ fatara ni ala min ye ne bɔ adamu na ka na ni ye diɲɛ kɔnɔ ne sara b'o ala de kan أفلا takhiluna a fɔ aw ti kɛ kodɔnna ye wa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ala min y'a da ka garisɛgɛ d'a ma ka nin hɛrɛba in k'a ye aw ka tila ka taa ala wɛrɛ bato o ye hakili kɔfɛ ko ye sa dɛ o tuma na a y'o de fɔ a ko ya qawmi la as'alukum alayhi ajran parce que fɛn fɔlɔ min b'i ye adamaden ka cɛsiri ni jija la a nafa o y'a sɔrɔ ala kama nafa tɛ yen nafa madiya de bɛ yen min b'i ye o tuma na ni i ye jama wele ko ala ye n ci n'u tugur'i la adamadenw bɛ min ye ko nin bɛ wari de nɔfɛ a bɛ jɔyɔrɔ de nɔfɛ a bɛ bonya de nɔfɛ a bɛ kɔrɔta de nɔfɛ o tuma na o de b'i ye o tuma min na ni hudu ye wele kɛ a ka mɔgɔw ko a ma nin bɛ jɔyɔrɔ ɲini de o tuma na a y'o de fɔ ya k'o walanwalan a ko la as'alukum alayhi ajran ne ma dɔrɔmɛ ɲini aw fɛ inna ajriya ne sara illa ala lazi fatarani ala min ye n da ka n bila nin baara in na n sara b'o ala de kan aw tɛ naam afala ta'khilun a ko a fɔ aw tɛ kɛ hakilitigi ye a sara b'o ala de kan baraji sira kan n'o tɛ ni wari ko don kira ma ci ko a kana baara kɛ o kiraw bɛ yen minnu tun bɛ sɛnɛ kɛ kiraw bɛ yen minnu tun bɛ numuya kɛ kiraw bɛ yen minnu tun bɛ mɛnisiya kɛ kira b'a ka baara de kɛ kiraya tɛ baara ye kiraya ye yamaru dɔ de ye ni ala cɛ ka s'a jɔnw ma mɛ i yɛrɛ b'i ka kutu yawmi sɔrɔ fɛn min na n'o ye baara dɔ ye i bɛ taa sɔrɔ o baara bɛ kira bɛɛ bolo kelen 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 baaraw tun b'o cogo de la an yɛrɛ ka kira sɔrɔ silam a b'a faamu k'a fɔ ale tun ye commerçant ye a ye bagangɛn saralaw kɛ o kɔ tɛmɛnen kɔ muso in nana ta n'o ye sedatu khadija ye k'a bila a ka emploi de commerce la a b'a sara kalo la a bɛ hɛrɛ k'a ye kiraya nana sɔrɔ o de kɔnɔ n'a ye baaraw daminɛ baaraw daminɛnen bɔtaw o de nana kira bɔ ka herifa jɔ bɔtaw kɔrɔ ye homsu bɛ yen jaga bɛ yen ayiwa o n'a ɲɔgɔnna fɛn minnu bɛ kɛ silamɛya kɔnɔ o nana kira sen bɔ o tuma na herifa kɛmila la ka sɔrɔ k'a kɛ a b'a ka garisɛgɛ sɔrɔ filekanayim o n'a ɲɔgɔnnaw naam ويا قوم ya an ka jamakulu استغفروا ربكم a ye aw ma yafa deli segi توبوا a ka segin ka tuubi ilayi ka na ala ma يرسل السماء Allahu ta'ala bɛna kabakolo ci عليكم ka na aw ma مضرارا midiraran jisuru la ويزدكم ala bɛna aw jidi قوة fanga na إلى قوتكم ka na a ka fanga kɔrɔ in ma ألا تتولوا aw kana a kɔ di مجرمين a jurumutɔ kana a kɔ di mana ala de y'o fɔ a ko wa ya qawmi n ka jama istaghfiru rabbakum a y'aw ma yafa deli a ko a y'aw ma yafa deli sɔrɔla k'a fɔ summa tuubu ilayhi a ka tuubi ka taa ma o tuma na u ko nin summa in
nin sun ma ɲi mana li ta'aqub نعم bal nin sun ma nana de li tartibi rutubi نعم sun ma ɲi ye tartibu rutubi de نعم sun ma ɲi tɛ tartibu ta'aqubu ye نعم k'a fɔ n'i bi ji min i bi jifilen ta fɔlɔ summa i bi sɔrɔ ka ji soli o summa tɛ أيوة o summa bi fɔlɔ de la ka tugu filanan na نعم mɛ nin summa in mana ka jifilen fɔlɔ ta ka sɔrɔ ka ji soli أيوة nin summa in bi fɔ sisan i bɛ se k'a fɔ kuma na cɛ an ka teli han cɛ i ka samara don i k'i ka susɛti don an ka taa i ka samara don i k'i ka susɛti don an ka taa bɔn mɛ i kumana min fɛ o b'a dɔn summa in tɛ ko n ka samara fɔlɔ don ka susɛti don samara kan lalala summa in ye ta'aqubi nin tɛ ta'aqubi ye yan wala très bien alhamdulillah bɔn o kumana a ye ala yafa deli summa tubu ilayhi a ye ala yafa deli a ka tuubi ka taa ala ma o kumana kitabutigi ko a ye filanan de bila fɔlɔ ɲɛ parce que a ko a ye ala yafa deli a ka tuubi نعم mɛ hakika yɛrɛ la ala ti yafa deli ka sɔrɔ ka tuubi la i bi tuubi de ka sɔrɔ ka ala yafa deli tɛrɛma faamu ayiwa ni n y'a fɔ o don ni sen dara mɔgɔ sen kan i yɛrɛ b'a dɔn i y'a tɔɲɔ i bi nimisa fɔlɔ de ko ala hali n kun kan'a da kan o kumana i tuubira o kumana sisan i bi sɔrɔ k'a fɔ yafa ma o kumana toujours yafa bi ɲini tuubi de kɔfɛ a ye min fɔ istighfar la a ko al istighfar talabul maghfira min allahi نعم wa adamul mu'akhazati alal khataya أيوة ko astaghfirullahi yɛrɛ de kɔrɔ ye ka yafa ɲini ala fɛ نعم a ka yafa i ma i ye ko min kɛ نعم a ka n'i minɛ o ma ala yafa ma n ye min kɛ kana minɛ o ma o yɛrɛ de ye yafa kɔrɔ ye istighfaru kɔrɔ ye istighfaru kɔfɛ sa نعم mun bɛ yen tawuba de bɛ yen tawuba ye jumɛn ye tawuba el azmu نعم ala li iqla'i min az-zanbi ma'a nadam ala ma hasala minhu fil madi نعم نعم e y'a faamu o kumana o de ye tuubi ye tuubi kɔrɔ ye mun ye el azmu k'i labɛn yɛrɛ ka tigɛ a kan k'i jɔ ala li iqla'i min az-zanbi ko n ye jurumu yɛrɛ de dabila n y'a dabila n'o kɛra summa ma'a nadami ka tila ka nimisa ko n ye min kɛ hali n kun kan'a kɛ ala ma hasala minhu fil madi min tɛmɛn'i bolo ka nimisa o la k'a yira hali n kun kana nin kɛ k'a bɛ fɔ o de ma tuubi kumana nin de fɔlɔ bɛ na yanni yafa ka ɲini setigi fɛ a faamuna o kumana nin yɔrɔ in na sa ala a ko ya qawmi istaghfiru rabbakum a y'aw ma yafa deli ka bɔ cɛniko ni jurumuw ni kafiriyaw la summa tuubu o kɔfɛ a ka tuubi o kumana a y'o de f'i ye a ye summa in de ɲɛ f'i ye ko summa huna li tartibi rutabi mais li tartibi ta'aqubu o tɛ n y'a dɔn o yɔrɔ faamuna sisan o kumana tuubu ilayhi a ka tuubi kana ala ma n'o kɛra yursili samaa alaykum midraran ko n'o kɛra ala bɛna kabakolo ci aw ma a bɛna sanji caman jigin bɔn k'a sɔrɔ a ye fɛn dɔ de tɔgɔ ta a ye singani de kɛ a ko yursili samaa samaa ye muannasu de ye bɔn mɛ a tilala k'a fɔ alaykum midraran samaa alaykum midraran bɔn o tuma na ni samawu ye muannasu ye a y'a laban ni halu min ye n'o ye midraru ye o tuma na o tɛ se ka kɛ tuguni muzakaru ye parce que a bɛ fɛ a y'a ta ni min ye masdaru el masdar muannasa o bɔn o tuma na ni halu nana min bɛ tugu masdaru la diyagoya o fana bɛ ta ni su de mɛ a y'o kɛ muzakaru ye
bon pourquoi parce que a y'a kɛ parce que tɔgɔ in zingana de yursili samaa kabakolo ko a bɛ kabakolo ci aw ma midraran bon kabakolo tɛ se ka na midraran o tuma na a kan tɛ kabakolo ma kabakolo ko tɛ yan a kan bɛ sanji de ma ayiwa walima sahabu o tuma na bon o tuma na o b'a yira ko kabakolo singana yan de k'a bila yɔrɔ la a ka baara tɛ min ye mais a bɛ faamu tarima faamu de ayiwa mais a tɛ se k'a fɔ yursili sama aleikum midrara parce que samahu ye muannas ye o tuma na o tɛ se ka kɛ o tuma na midrara in fana o fana singana de tuguni parce que midraru tɛ se ka fɔ sanji ma a ka baara tɛ o yɔrɔ ye dɛruru o ye sinji de ye min bɛ siyɛnɛ a kɛra adamaden sinji ye a kɛra saga sinji ye a kɛra bagan sinji ye dɛrra o bɛ fɔ sinji de ma o tuma na sinji n'a dun bɛ min den fɛ a bɛ suuru ka na a da kɔnɔ de n'i b'i ka bagan misi fana a bɛ suuru ka na i ka minɛn kɔnɔ de o tuma na dɛrru u y'o ta sisan k'a kɛ midraran mais sanji tɛ midraru ye sanji bɛ suuru de a caman mais dɛrru fana bɛ suuru ka bɔ sinforoko kɔnɔ a caman o tuma na u ye dɛrru singa k'a don yan yɔrɔ in na parce que o ji bɛ bɔ cogo min na n'a sɔrɔla kuma ninnu bɛ faamu i y'a dɔn o yɔrɔ kɔni faamuna k'a fɔ fɛn bɛ se ka wele bismil masdar wala o tuma na sanji bɛ bɔ kabakolo de la ayiwa kabanɔgɔ fana bɛ kabakolo de la o tuma na e bɛ se ka fɛn dɔ wele bi ismil masdar ka sɔrɔ o yɛrɛ ko tɛ yarɔ an b'o o caman bɛ se ka kɛ mɔgɔya yɛrɛ la ne bɛ se k'a fɔ sisan cɛ wuli ka nin ko in kɛ n'i sera k'a kɛ n b'i ka dufa dayɛlɛ sisan yarɔ wariko kuma ma fɔ yan nka n b'i ka dufa dayɛlɛ sisan e ko a bɛ wari d'a ma mais wari ko ma fɔ n b'i ka dufa dayɛlɛ ani wari olu kɔni tɛ kɛ mais wari bɔyɔrɔ ye dufa de ka caya o tuma na a masdar do kama a y'a ta a yɛrɛ ma ten n'i sera ka nin kɛ sisan n b'i ka dufa dayɛlɛ o tuma na a yɛrɛ b'a dɔn a bɛ n sɔn mais ka sɔrɔ sɔnni ko kuma ma fɔ o tuma na fɛn bɛ wele taratan bi ismil masdar n'a bɔyɔrɔ tɔgɔ ye aleikum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum a bɛna fanga wɛrɛ fara a ka fanga kɔrɔ kan komi nin bɛ kɛ don min na hudu nalen ka wele in da yanni nin kuma in cɛ o y'a sɔrɔ hudu n'a ka mɔgɔw ye san tafsiri dɔw ko san 3 dɔw ko san 5 u y'o de kɛ ji tɛ toni ka bɔ kabakolo la san 5 bagan t'i wolo wa muso yɛrɛ t'i kɔnɔ ta o dekun de tun b'u kan u kamana gannen sa ko hudu sɔrɔla ka nin de f'u ye ko istaghfiru o don wa istaghfiru rabbakum a y'a ma yafa deli summa tubu ilayhi a ka tuubi ka taa ala ma ni kɔnɔnajɛya ye yursili samaa aleikum midrara ala bɛna kabakolo ci aw ma ni sanji caman ye o dama tɛ dɛ wa yazidukum quwwatan a bɛ tila ka dɔ fara a fanga kan senikɔrɔ min b'a ye a bɛna dɔ fara o kan ila quwwatikum wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum fɔ a bɛ dɔ fara a ka fanga kɔrɔ kan denw bɛna wolo a ka baganw bɛna sɔrɔli kɛ ɲɔw bɛna ɲɛ nka a sarisi ye a ka ala yafa deli wa a ka tuubi wala tatawallaw a kana kɔ di mujirimina a jurumutɔ an ka karamɔgɔ ye dɔw ye min t'a la k'a fɔ a ye ala yafa deli ni sanjiko gɛlɛyara dɔrɔn u bɛ sin ka astafurulayi tila ten u b'a fɔ ko 100 u b'a tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ misiriw kɔnɔ selikɛnɛw na yɔrɔw la ko bɛɛ ka astafurulayi 100 kɛ tuma na e bɛ 2000 kɛ nin bɛ 1010 kɛ ko 100 dafara n'o kɛra fatiha bɛ ta ko ala de y'o fɔ dɛ ni sanjiko gɛlɛya ko ala ye yafa deli ouais mais tiɲɛ de don mais dɔrɔn de a ti fɔ k'a walawala ala y'o de fɔ tɔɲɔli de bɛ sanji jɔ binkani de bɛ sanji jɔ
ala labatobaliya de bɛ sanji jɔ mɛ n'a jɔra ala ko a ye ala yafa deli saritiw fo karamɔgɔw k'o de walanwalan kunfinw ye yafa deli sariti asafurulayi b'a la nka ikilawu fana b'a la ka bɔ i ka tiɲɛni na wa u m'u dumi u ka walejugu kan ka sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn nin ye walejugu ye u duminen don a kan u bɛ asafurulayi la u ti fɛn ye fo wulibali de ka fɔ n'a mago bɛ sanji la a ye sinji tugu kɛlɛ bɛ balima minnu ni ɲɔgɔn cɛ a y'a ban namara ni janfa bɛ yɔrɔ minnu na i yɛrɛ bɛ min dɔn o dilan walimuso to a tigi bolo wali nafolo to a tigi bolo ni dusukun sabatira nin ka yɔrɔ o yɔrɔ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ la asafurulayi kɔfɛ ala b'a wuli bilahi ala b'a wuli a ti yɛlɛmɛ fiyewu ala b'a wuli mɛ aw bɛ asafurulayi fɔ la cɛ kɔrɔtɔlen don a ka bɔ yen dɔrɔn a bɛ taa dabalijugu don a fadenkɛ ka foro la o bɛ nin kɔnɔ asafurulayi fɔyɔrɔ la ye o ye asafurulayi ye bɔn nin n'a ɲɔgɔnna caman de b'an jɛ ala ka hinɛ na tubu ilayhi taala a bɛ fɔ de a y'a asafurulayi fɔ na hudu ka mɔgɔw ko a ma ya hudu e mana anw ma ni dalu banginen ye wa anw yɛrɛ ma kɛ ko anw b'an ka boliw kɔni to yen e ka nin kuma in na wa anw yɛrɛ ma kɛ e hudu la na ko an limaniyalen bɛ an t'an di la dɛ kalu ya hudu ko hudu ma ji'tana bi bayyinatin i mana ni dalu y'an bɛ min minɛ han i ye dalu fɛn o fɛn fɔ n'an tulo b'a la nin si tɛ dalu ye min b'anw ka boli bɔ an bolo i ka kuma man kɛnɛ dalu bangenen t'i bolo wa ma nahanu bi tariki alihatina an qawlika an t'an ka boliw bila i ka nin kuma in kama abada an m'an hakili don yɔrɔ sɔrɔ a la wa ma nahanu laka bi mu'minina wa anw ka nin dande yɛrɛ la fiyewu ko i bɛ ka min fɔ ko hali i b'a kalama ayi an t'an ka boliw bila an kɔni bɛ se ka min fɔ f'i k'a dɔn sɔrɔli kɛr'i la de an ka alaw dɔ la beso ni kojugu ye an kɔni bɛ min dɔn n'an bɛ se k'o f'i ka ko la i bɛ boli dɔgɔya min na dɛ an ka boli dɔ de kelen bɛ ka kojugu k'i la k'i kunkolo ɲaami an ka boli dɔ kɔrɔ ye an ka boli bɛɛ tɛ dɛ n'an ka boli bɛɛ don i bɛ halaki ni an ka bolini dɔ dɔrɔn n kɛ mɛ ka ko dɔ de k'i la k'i hakili tiɲɛ ta sabu i bɛ boli dɔgɔya de la naam ala nabilayi hudu ko ne n bɛ ala kɛ n seere a yɛrɛw ka kɛ seere k'a fɔ ne hudu ne yɔrɔ ka jan fɛn na to serekun na n'a b'o bato o tuma na n'a sɔrɔla a ka boli kelen dama de kɛ mɛ ka ko dɔ kɛ ne na wa a ye kɛ seere n bɛ ala kɛ n seere k'aw kɛ seere a ka boli bɛɛ galo wa ne mago t'a si la wa n t'a si fɛ o tuma na o kɔrɔ ye u bɛɛ ka n gɛlɛn sa naam ni ala yɛrɛ tɛ a yɛrɛw ka fara a ka boliw kan ka n gɛlɛn a bɛɛ lajɛlen segi a kana sumaya a kana muɲu ye dɛ o tuma na ne kɔni bɛ ala kɛ seere ani a yɛrɛw k'a fɔ a ka boliw galo fin k'u tɛ se ka foyi kɛ o tuma na nka n'a sɔrɔ u bɛ se ka fɛn kɛ a yɛrɛ ka fara a ka boliw kan sa n'a bɛ se ka min kɛ a k'o kɛ ne na a bɛɛ lajɛlen wa a kana muɲu dɛ a kana n kɔnɔ dɛ a y'a teliya o tuma na nin ye adamaden ka ala danaya kɛfɛ de ye a dara ala la ka se ne ma parce que u ka boliw bɛ mɔgɔw faga u ka boliw bɛ kojugu kɛ mɔgɔw la mɛ ale ye boli kɛlɛ kɛnɛ kan ka tila k'a fɔ dugu bɛɛ ye a ye fara boliw kan n'a bɛ se ka min kɛ a k'a kɛ mana u tɛ se ka foyi kɛ parce que mɔgɔ ka limaniya danaya ala danaya bɛ min kunbɛn
sɔrɔsi kan kelen tɛ se k'a kunbɛn siga t'a la fiyewu walahi ka da ala la k'a dɔn n ye n sɛmɛ ala la ka nin ko in kɛ walahi foyi t'i bɔ ala hɛrɛ kɔ mɛ ani nalomaya tɛ kelen ye ani nalomaya tɛ kelen ye nalomaya tɛ kelen ye inni i k'a dɔn ne hudu n ye n sɛmɛ ala la ne ma don aw yɛrɛw ma don dafɛn tɛ ala ka dugukolo kan fo o dafɛn tigitigi a minɛnen don n'a tɛsi ye ala ka se kɔrɔ i k'a dɔn ne ma ala bɛ sira kan mustaqimin sira min tilennen bɛ i y'a faamu o tuma na tuma min na a ye nin fɔ sa a ko inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbakum ne ye n sɛmɛ ala la min ye ne da ka aw da tuma na aw tɛ se ka foyi kɛ ne na ni ala ma sɔn min ma o de la ala ka daba si tɛ ala ka dugukolo kan binasiyatiha fo a ka sɔrɔ a minɛnen don ala fɛ a tɛsi ma n'i ye mɔgɔ minɛ a tɛsi ma dɔrɔn o y'a maralen de y'i fɛ i b'a sama ka taa yɔrɔ yɔrɔ ka di ye o tuma na a y'o de fɔ ko dafɛn si tɛ ala ka dugukolo kan fo a tɛsi bɛ ala bolo o kɔrɔ ala ka sɛbi bol'a kan a tɛ se ka foyi kɛ ala ɲinɛ ma e y'a faamu inna rabbiya ala siratin mustaqimin ne ka ala a bɛ sira kan min tilennen don fa in tawallaw nka n'a y'a kɔdi sa fa in tawallaw n'a y'a kɔdi fakad ablagtukum ne kɔni ye seli kɛ aw ma fɛn na ni ne cira bi n'o ye ka na aw ma nka ala bɛna ni jamakulu wɛrɛ ye min tɛ aw ye a ka tɔɔrɔ tɛ se ka ala sɔrɔ inna rabbi i k'a dɔn ne ma fɛn o fɛn bɛ kɛ hafizun a kɔlɔsilen don ala fɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ ne ka ala kelen bɛ k'a kɔlɔsi mana a y'o de fɛ fa in tawallaw n'aw kɔni y'a kɔdi ka ban ala ka nin wele kan in na fakad ablagtukum ma ursiltu bihi ne cira ni min ye ne kɔni y'o se o tumana wa ma ala rasul ayiwa ne ye n ka ci se ayiwa wa yastakhlifu rabbi qawman a kana siga ala bɛna ni jamakulu wɛrɛw ye ghayrakum min tɛ aw ye wala tadurrunahu shay'an wa aw ka nin filankafɔya in a ti tɔɔrɔ foyi se ala ma i k'a dɔn ne ma fɛn o fɛn bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ ala bɛ k'a bɛɛ kɔlɔsi a si tɛ kɛ ala ɲinɛ ma ala jan b'a bɛɛ la ala hakili b'a bɛɛ la a bɛɛ bɛ kɛ ala ɲɛna naam a ko tuma min na ni ne ala ka yamaru nana sa najjayna hudan an nana hudu kisi ani mɔgɔ minnu n'olu limaniyara ka fara hudu kan ni hinɛ ye ka bɔ ne yɛrɛ ala yɔrɔ an y'u kisi ka bɔ ɲangata ma ɲangata min ka gɛlɛn y'a ye a ko cogo di walama jaa amruna ala ko tuma min na ni ne ala ka yamaru nana yamaru ye mun ye halakili komi suran wɛrɛ b'o f'i ye ko wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin آتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية الله أكبر منا أودي فلما جاء أمرنا فلما جاء أمرنا ممنا نيني على يامرنا نو أودي حلقلي نعم najjayna hudan an yahudu kishi ani mɔgɔ minnu limaniyara ka tugu hudu kɔ an y'olu kisi ni hinɛ ka bɔ ne yɛrɛ ala yɔrɔ an y'u kisi ka bɔ ɲangata ma min cɛ ka jugu kosɛbɛ
sabu u halakira halaki cogo min na adakaw sabu alayali wa samaniyata ayyam tile 8 ani su 7 tasuma de sisi ni tasuma de y'u kɛ u kan ka bɔnɛ bɛ jigin u kan a ko fatara alqawma fiha sara i bɛ adamaden firilen de y'a disi kan a salen dalen parce que fiɲɛ de wulila ka n'u kan n'o ye ala ka ɲangata fiɲɛ ye ala ka n'a s'a ma watilika a ko min filɛ nin ye nin de ye adan ye jahadu u fitiri waleyara n'u ma ka kabako ye u ye kiraw sɔsɔ u tugura dazagona bɛɛ ka sira de kɔ min ye kana gɛlɛnw ye mana a ko watili ka adu o do a ko nin de ye adangaw ye u halaki yɔrɔ ko a filɛ nin ye o kumana i ti foyi ye bilen fu halaki yɔrɔ nɔw i b'o de watili ka adu o kumana adakaw ka yɔrɔ de filɛ nin ye sa dugumakolo la a bɛɛ halakilen filɛ jahadu bi ayati rabbihim u ye u ma ka aya u y'a kɛ fɛn langolo ye k'u kɔ don ala k'a yɛbɛbɛ wa asaw rusulahu u ye ala ka kiraw sɔsɔ o kumana u tugura k'a na gɛlɛn danzakona bɛɛ de ka kuma kɔ u ka ɲɛmɔgɔw la u ka ɲɛmɔgɔw b'a fɔ a kana sɔn dɛ hali n'u yɛrɛ ye tiɲɛ ye n'u nana u ka ɲɛmɔgɔw ɲininka k'a fɔ nin ko in e bɛ kira ko nin fɛn in bɔ bɛ tiɲɛ fɛ dɛ u bɛ kuma wɛrɛ sɔrɔ k'olu hakili yɛlɛmɛ n'o ye ani di nin minnu kana ka gɛlɛn u nɔfɛ tugura nin diɲɛ na yan lahanatan dangana wa lahara don danga fana b'u kan ye bɛɛ jɔlen ɲɛna ye ala i k'a dɔn adangaw u kafiriyara u mama i k'a dɔn adangaw yɔrɔ jan o yɔrɔ jan o bɛ adangaw ye ka bɔ ala ka hinɛ na min ye hudu ka jamakulu ye o kunna ko na wa utubi'u fi hazihi dunya la'natan danga tuguru nɔfɛ nin diɲɛ na yan mɔgɔw y'u danga wa yawmal qiyamati wa lahara dɔw fana danga tugulen b'u nɔfɛ jɔn bɛɛ jɔlen ɲɛna u bɛna danga ala inna adan kafaru i k'a dɔn adangaw kafiriyara ala ma koyi o ma sɔn yɔrɔ janya bɛ adakaw ye ala ka hinɛ na kawmi hudi ni min ye hudi ka mɔgɔw ye naam segi ne ala ye cili kɛ kun ila samuda ka taa samudakaw ma n'u balimakɛ ci salihan min tɔgɔ ye salihu ala salihu k'u ma y'an ka jamakulu a ye ala kelen bato ala wɛrɛ t'a bolo ni ala kelen kɔ ala tigitigi ala de ye aw sindi ka bɔ dugumakolo la ni ka sɔrɔ ka aw balo dugumakolo sanfɛ ayo ala in yafa deli n'a tilala a ka tuubu kana o ala in ma i k'a dɔn ne ma ala ka suru jaabi masado ya isa naam a ko de wa ila samuda akhahum salihan a ko salihu ci ka taa samuda khawma ila samuda akhahum salihan an ye salihu ci samuda khawma mana mais toujours ala bɛna ni akhahum de ye n'a fɔra i balima ciri ma o ka suru hinɛ na o ka suru n b'i fɛ la ka tɛmɛ maa wɛrɛ kan ayiwa hudu yɛrɛ ka cili la fana a ko a ka mɔgɔw ma ya qawmi
a b'o siɲɛ 3 de fɔ ya qawmi a ka mɔgɔw ma pour que u k'a dɔn dɔrɔn ne ye aw dɔ de ye aw ni ne ye kelen ye ne ti fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka bila aw kɔ naam ya qawmi n ka mɔgɔw ubudullaha a ye ala bato koyi ala wɛrɛ foyi t'a bolo ni ala in kɔ wa ansha'akum ala de ye aw sindi insha'u de kɔrɔ ye fɛn min tɛ yen fiyewu ka na ni o ye kumana khaliku ye dali ye mais insha'u de ye n y'a bɔ n yɛrɛ la ka sɔrɔ maa ma ɲɔgɔn kɛ maa t'a ɲɔgɔn dɔn kumana ansha'akum ala de ye aw bɔ minal ardi dugumakolo la ni ka tila ka aw balo dugumakolo sanfɛ ayo ala yafa deli dɛ segi a ka tuubi ka taa ala ma i k'a dɔn ala ka suru aw la a b'aw kɛrɛfɛ n'aw kumana fɛ a b'a mɛn yarɔ nin ye hinɛ kuma da ye parce que ale nana ni dalilu de ye min b'a yir'u la k'a fɔ ala bɛ yen min b'a yir'u la k'a fɔ boli tɛ ala ye kumana a nana n'o dalilu caman ye k'o f'u ye ka sɔrɔ ka tuubi ɲini u fɛ ka taa o ala yi ma nka o bɛɛ kɔ u ma sɔn samudu ismu kabila kabila dɔ de tɔgɔ ye ko samudu o f'olu de ma ko samudakaw o samudaka ninnu sɔalihu fana bɛ bɔ samuda de ye sɔalihu fana ye samudaka ye samudu tɔgɔ dara u mɔkɛ dɔ de tɔgɔ tun ye ko samudu o mɔkɛ in tɔgɔ de ye kabila yɛrɛ tɔgɔ ta tɔgɔ dara ko samudu nka dɔw ko k'o yɛrɛ tɛ koyi ko yɔrɔ in tɔgɔ dara samudu liqillati ma'iha ko a ji de tun ka dɔgɔ samadu arabukan na samadu wal ma'ul qalilu ni ji dɔgɔyara a bɛ fɔ a ma ko samadu ko ji dɔgɔma don samadu samadu tɛ dɛ bi swadi tɛ bi sad wala a faamuna wala o kumana n'a fɔra samadu o kɔrɔ ye ji dɔgɔmani ko a ji man ca k'o de la yɔrɔ in tɔgɔ da la o de kun y'u sigiyɔrɔ ye mais yɔrɔ in yɛrɛ tɔgɔ ye ko hijiri a bɛɛ bi wele de ko hijiri mais ale ta in yɔrɔ yakaw bayna al hijazi wa shami a bi maka ni shami de ni ɲɔgɔn cɛ ay bayna al hijaz wa sharq ordon ya ye makan jamana ani ordon fila ni ɲɔgɔn cɛ ka taa ordon kɔrɔ yan fan fɛ o kumana qawmu salihi ka dugu de tun bɛ yen samudaka ninnu ye n'o ye salihu balima ninnu e y'a faamu dɛ k'o de ye samadu ye quoi a yɔrɔ ji ka dɔgɔ bon a kɛra o ye a kɛra min ye samudu fana ye maa tɔgɔ ye arabuw fɛ yen ka fɔlɔ o kumana ko salihu ka dugu tɔgɔ tun ye samudu a bi sɔrɔ yɔrɔ min na diɲɛ kɔnɔ bi o de ye hijazi kɛrɛfɛ mais khasatan kana ordon yɔrɔ la ordon kɔrɔ yan fan fɛ mais hali sisan o sigiyɔrɔ in hali an filɛ don min na komi bi ko a yɔrɔ bi wele de ko madayinu salihu salihu ka dugu ko hali sini an filɛ yɔrɔ min na bi yɔrɔ in bi wele ten de ko madayinu salihu mais olu tun kɛra khulafa liqawmi hud hudu halakilen kɔ olu de bilala hudu nɔ na hudu ka mɔgɔw nɔ na ala b'o fɔ ko wazkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di adi o kumana ni hadisa dɔ bɛ yan ne y'a kanu k'a ta a ti nin baara in ka sira kan mɛ u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ don dɔ la alakira sallallahu alaihi wasallam marra ala diyari samuda wa huwa fi tariqihi ila ghazwati tabuk alakira don dɔ la kisi nɛɛma b'a ma a tɛmɛna samudakaw ka yɔrɔ la ani kɛlɛjama u taatɔ don tabuka kɛlɛ la u selen samudakaw ka yɔrɔ la kira ko a hadisa ra bukhari ni muslimu y'a mafilɛ u y'a mafilɛ ka bɔ ibnu umar de la a ko qala rasul sallallahu alaihi wasallam la tadkhulu ala haula il mu'azzabina illa an takunu bakina fa in lam takunu bakina fala tadkhulu alaihim li'la yusibukum ma asabahum summa qanna rasahu wa asra as-sayra hatta jawaza al-wadi
mana nin ye samudakaw halakila yɔrɔ min na kira ni silamɛw tɛmɛntɔ u bɛ taa tabuku kɛlɛ la u nana s'a yɔrɔ ma mɔgɔw y'a essayer ka jigin k'u bɛ taa yɔrɔ lajɛ kira ko k'u kana don ten dɛ ko fɔ ni min bɛ ka kasi k'a yira ala la ne mɔnɛna ninnu halakira u banna ala la ko ni o ɲɛji tɛ min ɲɛ na k'o kana don dɛ ko n'i donna tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ a kana n'i yɛrɛ sɔrɔ dɛ mɛ o y'a sɔrɔ o kɛra san 100 joli san 1000 joli san 1000 joli yɔrɔ halakira san 1000 joli mɛ ala ka dimi de y'a halaki kira ko silamɛw kana don a la u kana taa ye ala ka dimi ka n'u sɔrɔ k'o kɛra dɔrɔn a yɛrɛ y'a ka jalamugu meleke a kun na k'a ka so dajuru gosi k'a teliya ka boli yɛrɛ fo ka bɔ u kɛlen kɔ ka yen ban tuma min na a sɔrɔla ka so taama dɔɔni dɔɔni bɔn nin ye alakira ye sɔlɔlaahu alayhi wa sallam o siranna yɔrɔ ɲɛ ko tere b'a la ko tere bɛ yɔrɔ in na parce que ala ka dimi y'a halaki san 1000 a man kan bi malgré que san 1000 caman don olu man kan ka don a kɔnɔ hali bi ala ka dimi kana n'u sɔrɔ o ma ɲɛ a ye jalamugu yɛrɛ kɛ k'a kun meleke ka sɔrɔ ka so teliya u ka bɔ yan yɛrɛ de o kɛra an da ye sa dɛ a ko summa kana arasahu wa asra aseyra hatta jawazu elwati Bukhari Muslim a kɛra an ka taa yɛrɛ ye sa fo ka t'u tɛmɛ kɔ kan ja tere bɛ yɔrɔ la o ja kira siranna ko ninnu halakira o halaki dɔ kana na se olu ma ja n'i sera mɔgɔw ma min ye ala ka jɔn ɲumanw ye n'i gɛrɛla olu la laala i b'olu fana ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ a y'a lajɛ ni kira tilela ko tɛ hali ka surunya n'i y'a lajɛ kira ni nabilayi musa yɛrɛ cɛ a ka jan kira ni isa cɛ dɔw ko san 600 ayiwa nin y'a sɔrɔ nabilayi ibrahima mana alors o tuma na san ba de don mɛ kira siranna ko dimi ye kɛra ka ninnu halaki an ka bɔ yen joona a kana n'an yɛrɛ sɔrɔ tuma na n'i bolila balaw ɲɛ mɛ n'i sera waliyu ni ala ka ɲiw sigiyɔrɔ la ja n'i gɛrɛla ye laala ala bɛ hɛrɛ dɔ s'i ma o ala ka hakili ɲuman d'a ma ko in ma nɔgɔn dɛ dalilu bangenen de don k'a ban pewu nka adamadenw ko f'u k'an bɔ an hakili kan o tɛ se ka kɛ dɛ maa ka fisa maa ye maa bɛ maa bonya n'o tɛ maa bɛ tugu kira la kira fa dɔnnen don a ba dɔnnen don a bangena dugu min na ani mɔgɔw de bangena ɲɔgɔn fɛ a lamɔna mɔgɔw de bolo a lamɔna jama de cɛra mɛ munna mɔgɔw tugura la parce que a ye fɛn dɔ de fɔ mɔgɔw y'a ye ko nin ye tiɲɛ ye u y'u yɛrɛ d'a ma ka muru ta ka sa caman sara caman ko anw bɛ sa o bɛɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔ min bonya t'i yɔrɔ i ma mɔgɔ min kusa i yɛrɛ i m'i yɛrɛ dɔgɔya mɔgɔ min ye i bɛ se k'o kɛ o nɔfɛ ni bonya banna diɲɛna dɔrɔn a bɛ meleke birul walidain ala de y'a fɔ i k'i ka bangebaa fila bonya k'u dɔgɔya k'i yɛrɛ dɔgɔ ye waqfid lahuma zulli min rahma ayiwa i y'a ye cogo ayiwa i k'i bangebaa fila bonya ka ɲumanya k'u ye mana mɔgɔw man kan anishkur li walidayk mɔgɔw man kan ayiwa i kana a f'u ma fiyewu ko a kɛcogo man ɲɛ n'u ye min kɛ i ka jɛn n'o ye o kumana n'an y'a lajɛ an b'a ye mɔgɔw tɛ se ka kɛ kelen u kana an nɛgɛ ayiwa ne yɛrɛ ka kiraw n ye dɔ kusaya dɔ ye i y'a dɔn o y'a bannen kɔni a b'a janto nin yɔrɔ ninnu na tere bɛ yɔrɔw la koyi kira bolila ko tere bɛ yen ka boli yɛrɛ kucu ne m'a fɔ dɛ Bukhari ni Muslim summa kana arasahu wa asra aseyra hatta jawaza alwadi ko halaki kɛra ya kira bolila tɔɔrɔ kana sɔrɔ
ɲumanya kɛra yɔrɔ min na maa ka kan ka taa ye o hɛrɛ dɔɔnin sɔrɔ naam qalu u ko Salihu ka mɔgɔw ko Salihu masa ya Salihu e kun kɛra anw jɛra ka kɔrɔ an jigiba kun b'i kan ka kɔni kuma ninnu ɲɛ bi dɛ a fɔ e bɛ sɔn k'anw ladi ko anw ka fɛn bato an mɔkɛw ye minnu bato ko an k'o batoli dabila nka i k'a dɔn anw kɔni an galenna anw bɛ sigara ka bɔ fɛn kɔni na i bɛ ka k'anw wele ilayhi ka na fɛn min ma an sigi bɛ kɔrɔsigi an bɛɛ anw dan tɛ nin kuma in na koyi a ko a ma cogo di qalu ya Salihu ko Salihu ma ko Salihu kad kunta fina marjuwan qabla haza an kun danbe la ka kɔni ɲɛ dɛ an kun sɛbɛkɔrɔ danbe la ko kuma na gɛlɛya e de bɛ sira jira o de la qisatul anbiya o kun bɛ kitabu kunkurunin dɔw bɔ ko qisatul anbiya o qisatul anbiya bɛna n'a ye ko nabila Hudu Salihu ko a kun bi fara ka mɔgɔw kan ka Ala bato ko nka bila niyatin parce que ni Huda mana a ma nɔgɔn mais an bɛnna ka kaba k'a fɔ kiraw masumun o isma in o bi ta mais Salihu ka mɔgɔw ko anw kun danbe la ka tɛmɛ bɛɛ ka dugu in na yan e fa kɔfɛ boliko bɛɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛna di e de ma kunta marjuwan fina e kun y'an ka jigilama an jigi kun tɛ maa si ka e kɔ kabla haza ka kɔni nin manamanakan ninnu i da bi k'a fɔ ko boliko tɛ tiɲɛ o tuma na e bi anw ladi ko an kana fɛn bato an bangebagaw y'u si ban ani an mɔkɛw fɛn minnu batoli la e bɛna n'o ko kura ye ya bi nka i bɛ k'an wele ka na min ma nin ye an yɛrɛ dan tɛ nin na koyi murib siga da don an ma minɛ yɔrɔ si sɔrɔ i ka nin kuma in na boli joli boli kɛmɛ ni kɔ dɔ bɛ fa bolo dɔ bɛ ninnu ka kabila bolo an k'o bɛɛ bila Ala kelen ye o boli n'a caya mɔgɔ yɛrɛ bɛɛ ma se ka dilan fɔlɔ n'o bɛɛ bilala ko Ala kelen i ka ko ye anw m'a faamu an ma faamu cogo si sɔrɔ i ka nin kuma in na qala nabilayi Salihu ko y'an ka mɔgɔw aw y'a ye cogo di ni ne kɛra ko ne ta ye tiɲɛ ye ka bɔ n ma yɔrɔ Ala tilala ka ne sɔn kusamandiyala la jɔn de bɛna ne dɛmɛ sa ka bɔ Ala yɔrɔ ni ne ye Ala ko ta aw tɛna foyi jeli ne kɔni kan fo n'a kɛra bɔnɛ ye sa dɛ aw kɔni tɛna se ka ne dɛmɛ foyi la gayra taksirin fo n'a kɛra bɔnɛ ye naam a ko y'an ka jama a ko aw y'a ye cogo di in kuntu ala bayyinatin n'a sɔrɔla ne bɛ dalilu bangenen kan ka bɔ Ala yɔrɔ ni Ala ka dalilu bɛ n bolo ka bɔ min rabbi ka bɔ ma yɔrɔ wa atani minhu rahma n'a sɔrɔla a ye hinɛ kɛ ne ye hinɛ in ye ka ne kɛ kira ye ka nabi ɲumanya di ne ma faman yansurni minallahi jɔn de bi ne dɛmɛ Ala yɔrɔ in asayituhu ni ne ye Ala sɔsɔ fama tazidunani aw tɛna foyi jidi ne ye gayra taksir fo n'a kɛra fili ye ani bɔnɛ sabu a tɛ se ka jɔ ka don ni Ala cɛ